سورة الصباح مكية 54 آية نزلت بعد اللقمان نية سورة السبع سبع يقرأ سورة بسبع نندي سورة بسبع نانينا بيدورني سجنا لو جيلا أيام بيدورني ناني كلامه كم سجني بسجني ناني حرف باسباني كم دور أنيتا أجرا مكاندي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد تنو لله وبه الله تعالى الذي alami له ما ni fɛn bɛɛ lajɛlen b'ale في السماوات fɛn min bɛ sankolo la وما ani fɛn bɛɛ في lajɛlen الأرض n'o bɛ dugumakolo la وله الحمد tanu b'ale de ye في الآخرة laara la وهو ale alahu taala ye الحكيم ale de ka kiri bɛnnen dɔn الخبير ale de ye ko dogolen dugulen ye يعلم ما bari ka sababu kɛ alhamdu tanu bɛ ala ye waati bɛɛ lajɛlen na tuma dɔ la a bɛ waati fɔ tanu in na tuma dɔ la a tɛ waati fɔ a la yan nɔ a y'a jira a la k'a fɔ ko tanu bɛ ala ye diɲɛ ni lahara la naam yala ma ala bɛ fɛn dɔn يلج n'o bɛ dɔn في الأرض dugukolo la وما ani fɛn min يخرج n'o bɛ bɔ منها kabini la وما fɛn min bɛ dɔn ani fɛn min bɛ bɔ ji min bɛ jigin ala b'a dɔn nafamafɛn minnu bɛ jigin a b'o bɛɛ lajɛlen dɔn min bɛ falen fana kabini falen fɛnw na a b'o bɛɛ lajɛlen dɔn naam وما ani fɛn min ينزل n'o bɛ jigin من ka السماء bɔ sanfɛ kabini gɛrisɛgɛ n'a tana la وما ani fɛn min يعرج n'o bɛ yɛlɛ فيها sankolo la kabini baaraw n'a tana la وهو ale alahu taala ye الرحيم ale de ye hinɛbaa ye n'a ka waliyu ye ale de yafa caman masayiw ye وقال الذين maaw ko كفروا maa minnu kafiriyara لا تأتينا ko ساعة sanga tɛna aw ma قل e k'a f'u ma بلى tiɲɛ don وربي nka lani ma ye لتأتينكم walahi sanga in bɛna aw ma عالم الغيب ne ma de ko dogolen donbaga ye لا يعزم مثقال ذرة min y'a kɛ alimi ye o ye sifatun ne ka warabi o ye sifati ye n'a kɛra fu ye khabari mubtada khibara dɔ naam لا يعزم مثقال ذرة zarra hakɛ ti dogo في kaba allahu ta'ala ma السماوات sankolo la ولا في wala الأرض dugumakolo la ولا أصغر wala min ka dɔgɔ من ذلك ka tɛmɛ o kan ولا أكبر wala min ka ca n'o ye إلا في k'a كتاب sɔrɔ o bɛɛ lajɛlen bɛ kitabu de la مبين ni o bangalen don يجزي الذين yalasa na mɔgɔw sara آمنوا n'olu limaniyara وعملوا n'o ye الصالحات ɲumanw baara أولئك o tigilamaw لهم مغفرة yafa b'olu ye ورزق ani garisɛgɛ كريم n'o ka ɲi والذين maa minnu سعوا n'olu ye baara kɛ بآياتنا an ka ayaw tiɲɛni na مجزين n'an ka dɛsɛ jirabagaw y'u ye أولئك o tigilamaw لهم عذاب yankatabu ye من رجز nka min yankata kelen na أليم min toro ka bɔn ويرى الذين maaw b'a dɔn أوتوا العلم u ye dɔnni di maa minnu ma u الذي bɛ fɛn dɔn أنزل n'u y'o jigi ka na i ma من ربك kabi ma rɔn هو u b'a dɔn k'a fɔ o huwa u b'o de ye الحق tiɲɛ ويهدي ale bɛ kanani kɛ إلى صراط ka العزيز taa se masa ka siradege ma الحميد n'o ye tanni masa ye وقال الذين maaw ko كفروا maa minnu kafiriyara إن أدلكم yala ne ka aw kanna wa على رجل cɛ dɔ kan ينبئكم n'o cɛ in b'aw kibaruya إذا مزقتم n'o y'aw muɲumuɲu كل ممزق muɲumuɲuni bɛɛ lajɛlen na إنكم k'a fɔ aw لفي خلق a bɛ dali la جديد n'o ye dali kura ye ترى كذبا ha ko a ye na n ka taa nin cɛ lajɛ ko wala cɛ dɔ bɛ yen ko a ko ko ne anw kɛra muɲumuɲu ye an muɲumuɲulen kɔ ka kɛ buguri ye ko o bɛ tila k'an kunu tuguni fo b'u bolo si Alakira ma u ma da la koyi i ɲɛ bɛ kafiri ninnu na u m'a faamu yɛrɛ yɛrɛ de quoi awɔ o m'a faamu dɛ o m'a faamu don dɔ la ka an karamɔgɔ Abulayi Ibɔrɔn Ala ma hinɛ n'a la ka to wajuli la bamananma yɔrɔ dɔ la a ye wajuli kɛ a ko ko
ɲɔ bi falen a b'a ye ni samiya donna ɲɔ minnu fɛnnen don k'u bɛ falen i y'a faamu a ye waajuli in kɛ k'a fɔ ko su bi mɔgɔ i salen ko i bɛ kunun o cɛ in sinɛ ka taa i jɔ a kɔrɔ ko a ko san saba saɲɔkalakɔrɔ ko walayi k'ale ni woyo bolila a kɔrɔ k'a tɛ kun waajulikɛla b'a ka waajuli la a ye sinɛ ka taa misaliya di tan dɛ ko a tɛ se ka kun a m'a faamu quoi ko a tɛ kɛ limaniya bɛ minnu dusukun na olu dalen b'a la n'o tɛ limaniya tɛ minnu dusukun na k'a fɔ n'i sara i tolila ka tila ko ni bɛ fiyɛ e la tuguni ayi o dalen t'a la nka o ma yɔrɔnin dɔ de faamu o de kosɔn o ma da la n'i kun y'a jateminɛ est ce que e yɛrɛ kun ye mun ye fɔlɔ e yɛrɛ dara ka bɔ mun de la mani n'a sɔrɔ mani ni maa min ye jateminɛ kɛ kan bɔgɔdaatu minnu b'ale la alhayawanul manawi fɛn ɲɛnama fɛn dɔ dɔn quoi miliyɔnw faralen de bɛ ɲɔgɔn kan o de bɛ kɛ adamaden bɛ do tɔw de la ko kɛ adamaden fɛn fitinin i bɛ da kabini o ji in de la ala min ye e da kabini o ji la ni ala ko i fɛ an bɛɛ lajɛlen bɛ toli nka bikisɛ dɔ b'i ko la o bikisɛ in i bɛ falen o de fɛ o mana kɛ cogo cogo i bɛ falen o de fɛ o tɛ kabako ko yɛrɛ o fɔlɔ in de kabako ka bon ni filanan ye bisimilayi tara kadiban ayi ko yala cɛ in ye nkalon de tigɛ wa k'a da ala la n'i y'an kamana gan dɛ ale ko maa salen ko k'i bɛ kunun anw dun ma deli k'o ɲɔgɔn ye fɔlɔ dɛ yala a ye nkalon de tigɛ k'a da ala la wa wala hakililabana de bɛ n'a ye fa de donna la wa wala min don an kɔni m'a dɔn a ko ni ko ten dɛ ko ni sara k'i bɛ kunun bal ala ko a bila maa minnu n'olu tɛ limaniya ni lahara ye olu bɛ ɲankata la ani fili la n'o kɔrɔ ka jan tiɲɛna yala olu ma filɛli kɛ wa ka toro fɛn ma min bɛ u ɲɛkɔrɔla la ani fɛn min n'o b'u kɔfɛla la sanfɛla ni dugumala kabini sankolo la ani dugumakolo la n'a y'an ja an bɛ dugukolo cɔrɔn n'o ye wala an bɛ kunkurun bɛ u kan ka bɔ sanfɛ dalu bɛ o ye fɛn na jɔn bɛɛ lajɛlen ye n'o ye seginbaga ye ka taa ala ma wala bati an ye Dawuda sɔn ka bɔ an yɔrɔ fasantiya la n'o ye nabi ɲuman ni kitabu ye an ko ya kulu aw ka taa kan segin ka fara Dawuda kan ni subahana fo ye ani kɔnɔ wala nalari an ye nege magaya ayi Dawuda ale kun bɛ balo Baitul-Mal la nka mɔgɔ min kun dɔn a kun bɛ to ka don dugu kɔnɔ ka ɲininkali kɛ ka bɔ a ka laada ma maaw a bɛ cogo min maaw bolo fi halati munakkara kɛcogo la maa t'a dɔn cogo min a tolo yala yala la a bɛ ɲininkali la malikɛ dɔ nana i jɔ an ye adamaden sayɔrɔ la a ko yala a ka dugu in masakɛ bɛ cogo di ko n'a ka tɔɔrɔ tɛ ka se ma a ko dugu in masakɛ ko an k'ale ka baro to yen sa parce que maa min yɛrɛ bɛ ka balo foroba nafolo la n'i bɛ balo wali wari la est-ce que i bɛ se ka tiɲɛ fɔ wa i bɛ se ka tiɲɛ fɔ Dawuda ko fɔcogo wɛrɛ t'a la ko kɔni don dɛ fana y'o dabila dɛ Dawuda y'a ɲini Ala fɛ k'a ka baarada d'a ma a bɛ balo min na Ala sɔrɔla ka nɛgɛ kolon a ye nɛgɛ caman baden de bɔ do k'o to de bɛ sin a sa an ko de e ka dafalenw baara kumana numuya tɛ kojugu ye a y'a ka halalaw ɲini nin ye Ala ka kira de ye a kelen ko kira ye a ye numuya baara kɛ tɛ baasi ye e ka kɔrɔnin kɛ gese la gese dali la sabiqatin duru an sabiqatin a ye naatu de fɔ ka mani o tɛ to yen nɛgɛ doloki dafalenw e ka gese cɔrɔn ka cɔrɔn ɲɔgɔn na kosɛbɛ n'o tɛ n'i m'a cɔrɔn ɲɔgɔn na
awa ni wo boro ñon ja a wala kale bi ja quoi nam وقدر ega koronige السرد a gese dalila وعمل صالحا wa amalu salihan dauda dungewu a bela jelenga bara nyumange إني igado ne بصير yeli ba de enye بما ne fenye تعملون. na bo bara ولسليمان الريح anye fiye kolon suleimaniye غدوها asomada dama شعر oye kalo gelenye ورواها awulada dama شعر oye kalo gelenye وصلنا عين القدر kalo gelen dama ha abo boli eri gelen gono abo boli eri gelen gono e gaba koy de ala ye o fiye kelen golo ala kere ka mantoyi sallallahu alaihi wasallam fana be kilo ba kelen boli eri kelen gono abiyan fiye kolon de nam وصلنا عين القدر anye zira jinye anyo onyo kolon o yele law dauda ye abulat le saba halta ko to do bisena سليمان nam suleiman ye gona begito nam من anye ma kolon ye kamini jinawla يعمل ma min be barage بين يديه anye gorlala بإذن ربه na maga nye ومن jina o jina ينزغ no re jingena kamini jinawla عن أمرنا kabanga nya maryama يرزقهم amba lanini عذاب min سعير dosma min nenga nyanga dala يعملون ما kamini jela ya no koni ube fem bara له suleimana ye يشاء no ye suleimana ja من kamini محارم mihrabe ula وتماثيل jina gelen kolonen be kira ka mantondo ye jina nu o kolonen be kira ka mantondo ye nga bi ke ni sira fila ye a sira dɔ be yen o ye kafira ye ani mushrikiya inu be bɛn fɔla inu be bɛn fɔla a be bɛnkan ka bɛnkan ninnu a silamɛya jɔsen dɔw be kɛrɛw la n'o bɛnkan do dɔrɔn o ye kafira de ye o tɛ bɛn cogo si la ni jinɛw tɛ xidima fiyewu fo e ka silamɛya baara dɔ to yen i bɛ i ka ko kɛbali dɔ kɛ silamɛya la n'o kɔni dɔ dɔrɔn i kafira yɛrɛ kɛra mushriki ye walima n'a y'a sɔrɔ u b'a fɔ ka don kulusi la walima ka don tɔn na jinɛw ka tɔn o jinɛ tɔn min n'i bɛ jinɛw sɔn i bɛ sɔn fɛnw di ka don a kɔnɔ n'o cogow do dɔrɔn o fana bɔ cogo kelen de la nka n'a y'a sɔrɔ e ye Alahu tabaraka wa taala de xidima ni Alahu tabaraka wa taala weleli ye a ka a danfɛnw kɔlɔn ye ala ye danfɛn dɔ kɔlɔn ye jinɛw nana k'u ka denmisɛn kelen d'i ma i y'a faamu o b'i ka ciw kɛ n'o de dɔn fɛn t'o la i y'a faamu fɛn t'o la quoi denmisɛn in i b'a bila ci minnu na a ka kɛ ci ye ci min bɛ bɛn silamɛya ka sariya kɔnɔna na voilà walima ni a kɛra denmisɛn a kɛra maakɔrɔba ye o i b'a bila ci min kɔnɔna a ka kɛ fɛn ye min bɛ bɛn silamɛya ka sariya kɔnɔna na k'a bila ka taa nin ka fɛn ta ka na kɛ dɛ k'a bila ka taa karisa kunjɛ karisa don ta bɔ ta kana kɛ alisa ni e yɛrɛ ka laɲini ka jinɛ wele k'a bila i ka ci la bon n'a y'a sɔrɔ o weleli bɛ kɛ ni majigi dɔw ni a tɔgɔ bɛnkan dɔw ni sɔnni dɔw ye o tɛ bɛn nka n'a y'a sɔrɔ o weleli bɛ kɛ ni wusulan dɔw ye hawas kɛrɛnkɛrɛn ko dɔw bɛ yen nɔ n'i ka ala deliw kɛ ka fɔ aliwaha yasiriw alayya wa illam tusriwu fasarimikum bishiwazin n'a ɲɔgɔnnaw ka duwawu janw kalan k'i to kɔnɔna b'a yana n'i jɔ i kɔrɔ n'o don e ma majigi u ye ala de wele nka m'o de ma e ye ala de wele ka wusulanw kɛ ka ɲini ala fɛ ala k'u kɔlɔn ye a dɔw bɛ kɛ o ni nin fɔra a bɛ bala dɔw la k'a sɔrɔ n'a y'a sɔrɔ maa min bɛ wurudi kalama lasarali ko kalama nin bɛ kɛ dɛ nin bɛ kɛ awɔ n'an ye sira fara yɛrɛ an bɛ se ka misaliya dɔw fɔ a ye yɛrɛ voilà bari jasamɛ to an ka dɔɔni fɔ kalanden ninnu ye parce que maa caman hakili bɛ tiɲɛ ni nin yɔrɔ de ye mɔgɔ caman bɛ yen nɔ n'i m'i cogo dɔn quoi
a tɔgɔ minnu bɛ yen hali ni ala tɔgɔ don ni mi cogo dɔn y'a dɔn dɔw bɛ ala ka kuranɛ ka asrarul Qur'an fɛn dɔ bɛ yen nɔ ko ahamu saqako hala ayasu o ye min asrarul Qur'an o ye jumɛn ye alif lam mim ninnu alif lam mim sad ninnu tasin mim ninnu ko harafin ninnu fara ɲɔgɔn kan ka harafin ninnu zikiru y'a dɔn o ye kuranɛ de ye bon o tɛ ahamu ye sa wa bon o dɔw b'o kɛ cogo dɔw la a bɛ kɛ sababu ye xidimaliba ninnu o bɛ na k'a sɔrɔ i ma don ala kuta damata la quoi mais i kɔni k'a dɔn kɔni i bɛ ka ni min fɔ kuranɛ i bɛ ka kuranɛ harafin ninnu de kalan bon o kɔnɔna na an y'a dɔ ye n'i y'a wuridi cogo dɔw la jumasu dibi la a tɛ kɛ yɛlɛnna dɛ ni yɛlɛn bɔra dɔrɔn a tɛnɛ bɛ tiɲɛ cɛkɔrɔba fugulantigi dɔ bɛ na o cɛkɔrɔba fugulantigi ni o nana a bɛna e ɲininka yala mun de ka di ye bon a ka ca ala fɛ ni min ka di ye n'i y'o fɔ a ye i bɛ toujours i t'ale wele i t'ale deli o tile t'i bin e ye min fɔ i da la ni i m'o sɔrɔ i b'o sɔrɔ an bɛna ye o tɔgɔ bɛ yen kalanden de y'o tɔgɔ ta ale taara wurudi yɔrɔ min ale ka wurudi yɔrɔ bɛnna kalanden in tun bɛ gaɲuwa de ale taara wurudi yɔrɔ min a y'a sɔrɔ o yɔrɔ tun ye kaburudon de ye mais y'a yɛlɛma ka kɛ so jɔlen b'a yɔrɔ kan sisan bon ale sera hakɛ dɔ ma cɛkɔrɔba nana ka ale ye kɔlɔsi sumaya dɔɔnin mais a tilala ka tulo gɛlɛya ayiwa a y'a tulo gɛlɛya a nana se hakɛ dɔ ma cɛkɔrɔba ni vitesse nana ka na kɔlɔsi calo ka b'a bolo i y'a faamu ka tila k'a kɛ komi a b'a minɛ n'a ka toro kan ye a y'a yɛrɛ fori ka boli ka da tan ka bɔ yen nɔ awa a kamanagantɔ y'an wele an ko an tɛ ɲɛ dɔw kelen na dɛ ɲɛ b'a la a suguya la a bɛ maa hakili tiɲɛ quoi wala kalandenw bɛ a b'a janto yɔrɔ la ka gɛlɛn kosɛbɛ n'a ma cogo dɔrɔn a bɛ mɔgɔ ɲuman a b'i tiɲɛ awɔ a b'i tiɲɛ bon jinɛw o ni mɔgɔw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bon parce que ala ka danfɛnw don komi an yɛrɛw ɲɔgɔnna quoi ni ala y'u kɔlɔn mɔgɔ min ye bon o bɛ kɔlɔn a tigi bon mɔgɔw dɔw b'u furu est ce que k'u furu o bɛ bɛn ou bien a tɛ bɛn dɔnnikɛlaw fana o ye mankan ci o yɔrɔ la kosɛbɛ dɔw y'a jira ko a bɛ bɛn ka furu siri n'u cɛ parce que dɔw bɛ yen u b'u denmuso ta k'a d'i ma yala ko furu o bɛ bɛn ou bien a tɛ bɛn fiqitigiw kumana kan dɔw ka tɛ bɛn dɔw ka bɛ bɛn salam n'u ser'i ma ni n'u jɛra ni ye ala deli kɛ yan ka o bɛ basi ne bɛ k'o de fɔ o bɛ basi si ma parce que olu tɛna ko olu ka ko ka ca dɔɔni quoi wala a bɛ se ka kɛ e bɛ ka zikiru kɛ nuraniya i bɛ k'a kɛ yɔrɔ dɔ la yɔrɔ in senɔlen tɛ wala cogoya dɔ bɛ yɔrɔ in na i t'a kalama wala lahala dɔ bɛ e yɛrɛ la i t'a a ko ka ca dɔɔni quoi o de kosɔn ne kɔni y'a ɲɛ asuma ala sina an ka ala wele n'olu ye wala an ka ala wele ni tɔgɔ jɛlen ninnu ye ka olu ɲɛɲini kosɛbɛ ka olu wɛrɛ ni ala ye garisɛgɛ min di an ma o kɔnɔna na an k'an wasa don o la wala o de jɛlen don ayo a ye dayɛlɛ a ye to yen mɔgɔw ka ɲininkali bon a wasa ninnu n'a wari ninnu a dɔw bɛ yen Cani Bakari Loro ta kɛra cogo di i ma kibaruya mɛn
bagaro la fe sandola buye tale no ya fa jobe wodo ala deli kera ala to yere nyeka abo ani salatu ka ni shita ni fenta ma kmi sala o jelu buye ta aya beto de abe o ya cheni siraudi fe be nyuman sirabe cheni sirabe no karam gen ala siral kumbale bele musalisu alita kumi musalisu rede aba anaya ci sanu jilogo bi wa kono sandola an karamo tara foli bla ga yoro la yen kala akele nga karamo bla sira ni sojalemba ko garibu ma ko ala kunye doni do dalema ko ngolu e beto e katuguni karamo gengo ko note asinanga kawti minci siraka ha kaga bolgo dendo sanu jilogo kono ka wuli ka jonay ayabla kolo en non toy atale kalandew nanani kalandew ko rowa ko kelenga joyoro na sanu jigina yoro ko kelenga joy ko ka nu tlala bila sara la ko kubina tlala bila sara la una kana de kolonsi aha ame sani mai fo tarafa kalam ko kiga kalandew mi ga kolonsi sara la de nyama sara la bon agundo be me laharanyi na gono bolo laharanyi na bolo woshi ki ga halaranyi no de nyon tala ko e be woshi ki ga halaranyi ado shati ga no da do la karamo ge bado be islam elo lu furu ya Sulemani balakisa am fangelengu de islamay arama de fangelengu yejina de ko jumay يعملون ما jumay يعملون ko anya fa to ma mi nye ka ala tana batu sira no bi ko ni binani ala tana batu li wala sharti kan mi ni oni silameti nyonta wala ode abalo masran no ko ni shite be koni ala wi ala to jele ani salatu wala ma ko sura lo ya halala wala bana ga na gra de ye fana ya ta fo ya do ko na ayo te ko wani ngali ko ala garam andana garam de jina muslim bay bismillah يعملون ما jina bi fembara لهم Suleymana يشاء nu okadaye من me محاريب ala ko ulu de jina nun kolon Suleymani ya fam wala me a kolon Suleymani ka se degere mi ma ati kolon ma were ka se o degere ma de nga ata bali ka fa ka kolon mo do e kuma ba kala ma chome mama bi ko ka doni ngala ma moriya nuna iba don tigi ko mo do be jina kolon mbuye sika fo itala bu bolo ere bu ci ko bule ko ciula nam من محاريب min mihrabula وتماثيل ani fo photo la be photo asru photo ko bebe ko photo fana dlay nam وجفان ani ngonan كالجواب ko mina waro baw jawab jam jabi haw nam وقد wa qudurin ani dagaw رسيل no lo sabatilen do rasiyatin sabatilen ay barake ya dauda dungew barikadala وقليل wa qalilun shakur barikadaga baka dogo من عبادي kamene ne ka jonna فلما amma kilen ko be am fituwa yano don la aba kabaru keda aya daba kama ka jinanun ci utarani wari mbi abe ma kundama bo kana jola ko yala karsabiya o hagil kumina wulium nga sefalama nun chama ngoni jelente de lu jelente nam فلما bembe sanuta madunula ala o bi fam nga men sefal nun goni jelente
bisimilayi فلما tuma min قضينا الموت sulemani ka baitul maqdisi kisa bɛ yan nɔ nka bi kisa cayara n'a sɔrɔ n bɛ taa فلما bisimilayi فلما tuma min قضينا الموت n'an ye saya kiri عليه sulemani kan ما دلهم foyi ma jinɛw kana على موته sulemani ka fatuli kan إلا دابة الأرض dugukolo ka bagan de تأكل من ساته ni o bubaga in bɛ a ka bere dun فلما jinɛw ye san kelen kuru kɛ u bɛ jɔnya baara la ye o m'a dɔn jaw tɛ ko dogolen dɔn ne y'a fɔ a ye sen caman ko ma jinɛ adamaden o jinɛ a si tɛ ko dogolen dɔn ni ala ye min ladonna min na dɔrɔn a banna o ta dan y'o ye nam فلما tuma min خر n'a binna تبينت jinɛw الجن y'a dɔn أن لو k'a كانوا fɔ n'o de tun kɛra يعلمون u bɛ ko الغيب dogolen dɔn ما u لبثوا kun tɛna mɛn في العذاب ɲankata la n'o ye maa ma fiɲɛlibaga ye قد كان آيات a b'a ti dalu kɛra لسبع sabayikaw في ye u مساكنهم ka sigiyɔrɔw la جنتان nin fana ye dugu ye yamani jamana kan ɔ saba in a bɛ yan halisa o dugu in tiɲɛ yɛrɛ la a dugu in kun lafiyalen don ala bɛna o mankutu fɔ an ye saba ye bunde sijuba o de ye dugu in jɔ jannatan ni nakɔ fila bɛ yen يمين ka bɔ kini fɛ وشمال ani ka bɔ numan dɔ fɛ كلوا a yamini wadihim wa shimalihi a kini na numan fɛ nakɔ bɛ jardin bɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ kulu an ko sabayikaw ma a ye dumuni kɛ من رزق ربكم kamina ma ka gɛrɛsɛgɛ la واشكروا a ka barika da a ye بلدة dugu ye dugu ye طيبة dugu min ka sanu ورب ala dun ye ma ye n'o ye yafabaga ye وارد nka nin ko hɛrɛba ye dɛ nka sabayikaw y'u kodi وأرسلنا سيل العرم u banna ala tama ka kɛ yaada ni kafa ye anw fana ye tama nji woyo anw fana y'u ci عليهم u ma وبدلناهم an y'u falen n'u بجنتيهم ka nakɔ fila in ye جنتين jardin fila la ذات أكل o ye jiriden dunke de خمط n'u ka kuna وأهل ani surukun damana وشيء ani dɔɔni من صدر ani damana la kalilen n'u ka dɔgɔ ذلك a ko min y'o ye جزيناهم an y'u sara بما ni fɛn ye n'u كفروا kafiriyara وهل يجزى u tɛ maasi sara إلا الكفور ko fisiringali de وجعلنا القرآن nin yɔrɔ la sa yala n tɔmɔnɔ ko kuma min fɔra yan nɔ o dɔnni kama nafa kun t'a la a girifɛlen filɛ an bolo cogo min o ye nakɔ jiri de ye o tɛ dɛ nafa kun t'u ta in na tanbange jingula nam وجعلنا القرآن an ye dugu kɛ بينهم o ni ɲɔgɔn cɛ بين القرآن ani dugu cɛ الذي dugu minnu باركنا n'an ye barika don فيها o dugu ninnu na ni ji ni jiri ye دائرة o dugu ninnu bangalen bɛ u ka surun ɲɔgɔn na i b'i to yɔrɔ la ka yɔrɔ dɔ ye an ye taama jate min na فيها o la سيروا i bɛ tilen yɔrɔ la i bɛ si yɔrɔ la سيروا an k'u ma a ye tagama فيها a dugu ninnu na ليالي su la وأياما ani donw na آمنين ala ka ni ma n'aw limaniyalen don وقالوا u ko ربنا ya amma باعد e ka yɔrɔmajali kɛ بين an أسفارنا ka dugu taama senw ni ɲɔgɔn cɛ taamasiraw ko fantanw ɲɛ donna bolifɛnɲumantigiw la ni min wulila dɔrɔn u bɛ taa ja yɔrɔ dɔ la min wulila a bɛ taa ja yɔrɔ dɔ la ko ala y'a ɲɛ don ɲɔgɔn na ko ka sira jan ka duguw mabɔ ɲɔgɔn na ka sira jan ni ye sira jan i y'a k'i yɛrɛ la dɛ n'i ka bolifɛn sira n tiɲɛna sira jan na baara b'a la dɛ
nam وظلموا أنفسهم u y'u yɛrɛw tɔɲɔ ni kafiriya ye وجعلناهم an y'u kɛ أحاديث barow ye maa kɔfɛmɔgɔw ye an ومزقناهم y'u muɲumuɲu كل ممزق muɲumuɲu ni bɛɛ lajɛlen na إن الآيات i k'a dɔn taasili caman bɛ في ذلك o fɔlen na لكل صبار sabali gelentigi bɛɛ lajɛlen شكور min bɛ sabali ka bɔ kutaw ma shakurin n'o ye barikadalaba ye nɛɛmaw kan صدق إبليس wallahi o ibilisu tiɲɛtigiyara عليهم kafir saba i ka kafir ninnu kan ظنهم a ka bisikiya la ko طبعوا tugura ko إلا فريقا fɔ jamakoloni من kabini المؤمنين limanajonw na وما كان من سلطان dalu ma kɛ له ibilisu ye عليهم kafir ninnu kan إلا لنعلم fɔ من yalasa na maa ka dɔnni de banga يؤمن maa min bɛ limanaya بالآخرة ni lahara ye ممن ka bɔ mɔgɔw la هو o tigilamɔgɔ في شك n'o bɛ sikala minɛ kabini lahara ɲɛ n'o bɛ sikala imma حفيظ ale ye tangaliba de ye على كل fɛn bɛɛ شيء lajɛlen kan قل o lamini k'a fɔ magankaw ma ادعوا a الذين ye fɛn wele زعمتم n'a ye a y'olu kumalankolon fɔ من k'olu دون ye batofɛnw ye الله من دون n'a ma kɛ ni Alahu الله Taala ye k'u k'aw nafa لا يملكون مثقال ذرة olu tɛ zara hakɛ mara السماوات sankolow la وفي wa ala الأرض dugumakolo la وما من شرك ni yɔrɔ tɛ لهم u ye فيهما sankolo ni dugukolo la وما من زهير dɛmɛbaga yɛrɛ tɛ ala bolo منهم kabini ma ninnu na ولا تنفع ma الشفاعة kelen si tɛ yen k'o bɛ ala dɛmɛ ولا تنفع الشفاعة ni sɔrɔ dɔnko kuma min fana don i k'a dɔn sɔrɔ dɔn tɛ nafa ɲɛ عنده ala yɔrɔ إلا لمن fɔ mɔgɔ de Azina. ni ala jɛna له o tigilamɔgɔ ye حتى ko tuma min إذا n'u فزع ye korotali عن kɛ قلوبهم k'a bɔ o dusukun ma siran na o قالوا n'a fɔ ɲɔgɔn ma ماذا yala mun fɛn don قال ربكم ni an ma y'o fɔ قالوا ni ala y'a laɲini ka wahayi jigin n'a kumana ni wahayi ye sankolo ni dugumakolo u b'i reere siran kosɔn ala ɲɛ tuma min ni awa sankolo dugu ye mɛnni kɛ n'o ye o bɛ kirin o bɛ bin sujudiba ye ala ye maa fɔlɔ malika fɔlɔ min b'a golokɔrɔ da o bɛ kɛ Jibril ye ala b'o kuma ɲɔgɔnya a b'a fɔ a ma ka wahayi sira kan fɛn min n'a y'o laɲini o kɔfɛ Jibril bɛ tɛmɛ ni malikaw ye n'a tɛmɛna ni malika min ye o sankolo malika b'a ɲininka ala ye mun de fɔ a b'a fɔ ko a ye tiɲɛ de fɔ ala de ye masa kɔrɔtalen ye ala de ye masaba ye a bɛ jigin ni wahayi de ye sa o mana Ibn Abbas la a ko i k'a dɔn sigiyɔrɔ kun bɛ kabila bɛɛ lajɛlen bolo kabini jinɛ kabilaw la sankolo la u bɛ wahayi lamɛn kabini o la a kɛra ni wahayi jiginna a fɔ ka taa kɛ sami'a lahu sawtun u bɛ mankan mɛn a ye komi i n'a fɔ tiɲɛni samakan fara kan a tɛ jigin sankolo dugu kan fo olu ka kirin n'u ye kɔrɔtali kɛ ka b'u dusukun ma tuma min o b'a fɔ ko yɛrɛ ala ye mun fɔ o b'a fɔ a ye tiɲɛ de fɔ ala de ye masa kɔrɔtalen ye ala de ye masaba ye naam bisimilayi o ko ala ye tiɲɛ de fɔ وهو Allahu Ta'ala ye العلي ale de ye masa kɔrɔtalen ye الكبير ale de ye masaba ye قل e k'a fɔ o ma من o ye jɔnni dɔn يرزقكم n'o bɛ aw garisɛgɛ k'a bɔ sankolo la والأرض ani dugumakolo la قل e k'a fɔ o ma الله Alahu de b'aw garisɛgɛ وإنا anw أو إياكم wala aw على هدى an bɛ kana kan أفي الضلال aw bɛ fili la ni bangalen dɔ قل a fɔ لا تسألون a kuma na o tɛ aw ɲininka ka bɔ fɛn ma أجرمنا n'an y'o junubu o tɛ aw yɛrɛw ɲininka أما ka bɔ fɛn ma ni aw b'o baara قل e k'a fɔ يجمع ربنا an ma bɛ kafuli kɛ
ani ɲɔgɔn cɛ ثم ka segin يفتح a bɛ fɔnni kɛ بيننا anw cɛ بالحق ni tiɲɛ وهو Allahu Ta'ala ye ale الفتاح de ye kiiritigɛla ye ale de ye العليم dɔnnikɛla ye قل e k'a fɔ أروني الذين a ye ladɔnniya mɔgɔw la خلقتم a شركاء ye fɛn minnu n'a ye o bɛ ɲɔgɔnya bihi ni Ala ye كلا suraka k'o kɛ jɛɲɔgɔn ye bato la a ye fɛn minnu bɛ ɲɔgɔnya bihi ni Ala ye suraka k'o kɛ jɛɲɔgɔn ye bato la كلا kala a y'o dabila foyi ni Ala ka bato man kan dɛ بل Ala kelen de bɛ bato k'a to bɛ to yen bal a bila هو ale de ye Allah ye العزيز Allah de ye se masa ye الحكيم Allah de ka kiiri bɛnnen do وما anw أرسلناك ma e ci إلا fo ka fili كافة ba de للناس n'aw ye بشيرا nisɔndiyalibaga ye ونذيرا ani bagabagalibaga ye ولكن أكثر nka الناس sɔn caman لا u ti o يعلمون dɔn de ويقولون u b'a fɔ متى هذا nin الوعد layidu in bɛna kɛ waati jumɛn in de la kuntum ni aw kɛra sadiqina. tiɲɛfɛlaw ye قل a fɔ لكم ميعاد يوم don ka layidu bɛ aw ye لا aw ti تستأخرون yagaru عنه ka bɔ o ma ساعة hali sangan fitinin ولا aw ti تستقدمون bila ɲɛre وقال الذين Mauko. كفروا maa minnu kafiriyala لن نؤمن an tɛ limanaya بهذا ni القرآن nin kuranɛ ye ولا بالذي wala ni fɛn ye بين min يديه bɛ a ɲɛkɔrɔla la tawureta ni linjili kɔ dɔn ترى ni ye kuma lamini kun ye yeli kɛ الظالمون tuma min dɔnnikɛlaw n'o ye kafiru ye n'u موقوفون jɔlen bɛ عند ربهم mayoro يرجو u بعضهم dɔ bɛ sagili kɛ إلى ka بعض tɔrɔ dɔ ma القول kuma la يقول الذين maaw b'a fɔ u ye استضعفوا minnu lafiya n'o ye kɔmɔgɔw ye للذين maaw ma n'o استكبروا y'u yɛrɛ kuncɛ bonya n'o ye ɲɛmaaw ye لولا أنتم ni aw de kun tɛ لكنا an kun bɛ kɛ مؤمنين limanɛbaw ye an kun bɛ da kira la قال الذين maaw ko استكبروا minnu y'u yɛrɛ kuncɛ bonya للذين mɔgɔw ma u ye استضعفوا minnu lafiya أنحن yala anw صددناكم anw de y'aw bali wa عن الهدى ka bɔ kana ma بعد إذ fɛn tɛmɛnen kɔ جاءكم nin kana in nana aw ma بل a bila كنتم aw kɛra مجرمين junubukɛlaw ye وقال الذين maaw ko u استضعفوا ye minnu lafiya الذين mɔgɔw ma استكبروا minnu y'u yɛrɛw kuncɛ bonya a bila مكر الليل su dabali والنهار ani tile إذ tuma min تأمروننا n'a bɛ an yamaruya نكفر an ka kafiriya ni بالله Ala ye ونجعل an ka أندادا sinaw kɛ له Allahu Ta'ala ye وسر u ye الندامة nimisa dogo ko kun fɔlɔ la لما tuma min رأوا ne ye yankata ye u ɲɛna وأن الأغلال an ye golew kɛ في أعناق الذين maaw kanw na كفروا minnu kafiriyara يجزون o de u sara إلا ما ko fɛn de la n'u kɛra n'u bɔ baara وما أرسلنا an ma cili kɛ من قرية dugu la من نذير bagabagalibaasi la إلا قال fo ka maa مترفوها nɛɛmalenw ko إنما anw an ye kafiriw de ni fɛn ye أرسلتم n'u y'aw ci n'o ye u وقالوا ko نحن anw أكثر anw de ka ca أموالا nafolow ye وأولادا ani denw ye وما نحن anw ma kɛ معذبين ma lazabalenw ye قل e k'a fɔ إن ربي ne ma يبسط a bɛ رزقا garisɛgɛ fɛnse لمن maa ye n'a يشاء y'a kanu o tigi ye ويقدر a b'a kɔrɔ maa fana ye n'a y'a kɔrɔ ni kanu ye ولكن أكثر sa الناس mɔgɔw sɔn caman لا u يعلمون t'a dɔn dɛ وما أموالكم aw ka nafolow ma kɛ ولا أولادكم wala denw ni بالتي fɛn ye تقربكم n'o de b'aw surunya عندنا aw yɔrɔ زلفى surunyali kelen ye إلا من fo mɔgɔ min آمن n'o limaniyara وعمل صالحا n'a ye baara ɲuman kɛ أولئك o tigilamɔgɔ هم جزاء ضعف jidili baraji bɔlu ye بما ni fɛn ye عملوا ni o baara وهم ala ma olu آمنون u basigilen dɔ في الغرفات
الغرفات arjana songanso jan kɔnɔna na والذين maa minnu يسعون n'olu bɛ baara kɛ an بآياتنا kuranna aya tiɲɛni na معجزين an ka dɛsɛ jirabaga y'u ye أولئك o tigilamanw مهدرون olu hadarilen bɛ بالعذاب ɲankata kɔnɔna na قل mɔgɔ lamɛn ne k'a fɔ إن ربي ne ma يبسط a bɛ الرزق gɛrisɛgɛ fɛnsɛ لمن maa ye يشاء n'a y'a kanu o tigi ye من عباده tɛmɛna a ka jɔnw na ويقدر a b'a kɔrɔn له a tigilama fana ye maa kelen fo ni kɔfɛ ka gɛlɛya sigi ma ala kan kisi o ma naam وما a b'a fɛn min أنفقتم n'a y'o nafakati من شيء a mana kɛ fɛn o fɛn ye وهو alahu ta'ala يخلفه a b'o nɔrɔ bila وهو alahu ta'ala ye خير ale de ye الرازقين gɛrisɛgɛ ale baw bɛɛ la ɲuman ye ويوم e ka don ta se نحشرهم dɔnku n'an b'u fara ɲɔgɔn kan o bɛɛ جميعا lajɛlen ثم ka segin نقول an b'a fɔ للملائكة malikaw ma هؤلاء yala ninnu إياكم kanu kɛra yabuduna no bi batuli kɛ aw de la olu kɛra wa aw de bato wa قالوا u ko سبحانك sɛnɛ bi ye أنت e de ye waliyuna an ka kotigi ye من n'a ma دونهم jɛn n'olu ye a بل bila u كانوا kɛra يعبدون u الجن bɛ jinɛw de bato أكثرهم u sɔn caman مؤمنون limaniyabagaw do ni بهم jinɛ ninnu ye واليوم bi dɔ in na لا يملك بعضكم a do ti marali kɛ لبعض dɔ ye نفعا nafala wala tɔɔrɔ ɲɔni na ونقول an b'a fɔ للذين mɔgɔw ma ظلموا maa minnu ye ndonin kɛ ذوقوا a ye nɛnɛni kɛ عذاب النار tasuma ka yankata la التي tasuma min كنتم n'a y'aw kɛra n'a bɛ nkalontigiya n'a ye إذا تتلى آياتنا n'u y'an ka ayaw kalan عليهم u kan n'o ye بينات kuranna aya ninnu bangalen do u قالوا b'a fɔ ما nin هذا ma kɛ إلا ko رجل cɛ dɔ de يريد a b'a laɲini de أن يصدكم k'aw bali عما ka bɔ fɛn ma كان n'a kun kɛra ni aw fa aw faw kun b'o bato u قالوا ko ما ni هذا kuranna in ma kɛ إلا إفك fo nkalon de مفترى n'a nkalon in tigɛlen do وقال الذين maaw ko كفروا maa minnu kafiriyara للحق tiɲɛ ma لما tuma min جاءهم ni tiɲɛ nanu ma إن هذا nin ma kɛ إلا سحر fo kɔrɔtɛ de مبين ni a bangalen dɔn ما آتيناهم an m'o sɔn من كتب kitabu foyi la يدرسونها n'o b'o kalan ما أرسلنا an ma cili kɛ إليهم ka na o ma قبلك ka ko e nali ye من نذير bagabagalebaga la كذب الذين maaw nkalon tigiyara من قبلهم minnu gɔnna u ye ما بلغوا o ma se من شعر ما fɛn tilancɛ ba kelen na ma wala fɛn tilancɛ kɛmɛ na ma آتيناهم n'an y'o d'u ma كذبوا رسلي a se min kun bɛ dɔn nu ye n'i y'a tila kɛmɛ ye o suru ye tilancɛ tanna ye alashiru o ye tilancɛ tanna ye misharu o ye tilancɛ kɛmɛ na tilancɛ tanna ye naam كذبوا رسلي u ye ne ka kiraw nkalontigiya فكيف cogo juman ye كان ni ne نكيري ka nagarili kɛra u kan ni ɲankata ɲa ala a kɛra kɛyɔrɔ la dɛ قل ɔ lamini k'a fɔ إنما أعظكم ne bɛ aw waaju de بواحدة ni dakuruɲa kelen ye أن تقوموا aw bɛɛ lajɛlen ka jɔ لله alahu ta'ala ye مثنى fila fila وفرادا ani kelen kelen ثم ka segin تتفكروا aw bɛɛ lajɛlen ka aw tagasi ما من جنة fate يساعدكم n'a ka cɛ in ye de a terikɛ in إن هو fato tere n'a y'a ta ni hakili yɛrɛ ye ka woyoya in to yen ka jama kuma in to yen est ce que a fato aw ɲɛ b'a aw y'a ye a ye fɛn dɔ jama kana fɔlɔ wa fato bɛ baara minnu kɛ a y'olu dɔ kɛ a m'o si kɛ donc fato tere in huwa a ma kɛ إلا نذير fo bagabagalibaga de لكم aw ye بين يدي عذاب yan ka taa ɲɛkola la شديد min ka gɛlɛn قل ɔ lamɛn ne k'a fɔ o ma ما سألتكم ne ma sa'atukum ne mana aw deli fɛn min ni y'aw deli o la من أجر sara la فهو ko sara in لكم o bɛ aw yɛrɛ de ye de إن أجري ne t'a deli sara la sara min dɔn o bɛ aw yɛrɛ de a yɛrɛ ko ta ninnu ka diinɛ laseli o b'a laseli kɛ ala yɛrɛ jatire kama mɔgɔ t'u sara yan maa t'u sara kɔfɛ u b'a kɛ ala kama
ne ka sara ma kɛ illa alallahi fo ala de kan وهو Allahu ta'ala in شهيد seede do على كل fɛn شيء bɛɛ lajɛlen kan قل ha n'o tɛ caman bɛ kuma ala ko la a saralen do a saralen do de a bɛ jamakulu dɔ de ka hakilila fɔ dɔrɔn jama rapport ci olu ma dɔrɔn ka hakilila fɔ u b'o nafolo suru kan banna i ma arabu garibu ninnu ye arabu garibu ninnu fɛn wɛrɛ tɛ se ka fɔ ni arabu ka hakilila tɛ dɛ n'a y'a fɔ n'a mɛnna i t'o yɛrɛ la o kalo sara bɛ sigi la koyi n'i y'a fɔ n'a mɛnna ayi kalo sara bɛ sigi la o de kosɔn tɛ se ka foyi fɔ n'olu ka hakililaw tɛ naam wala mene k'a fɔ naam إن ربي ne ma يخلف ale de bɛ kɛrɛnin kɛ بالحق ni tiɲɛ ye علام ko الغيوب dogolenw dɔnnikɛlaba de ye ala ye قل wala mene k'a fɔ o ma هذا حق tiɲɛ nana n'o ye silamɛya ye ويبدو الباطل baatara tɛ daminɛ tuguni وما a tɛ يعيد segin ka na tuguni قل wala mene k'a f'u ye إن ضللت ni n tununa ka bɔ tiɲɛ ma فإنما ne bɛ أدل fili ala n nafsi yɛrɛ de ka jurumu bɛ n kan وإن ni n اهتديت ganana yɛrɛ فبما o n ganana ni fɛn de ye يوحى ni n ma bɔ waaye إلي kana n ma kuranɛ kɔnɔ i إنه k'a dɔn alahu taala سميع duwawu minbaga do قريبا mata surun do kana anw ma ولو ترى o lamini ni e kun ye yeli kɛ إذ tuma min فزعوا n'u siranna فلا فوت kunun ni kuma fɛ wallahi kun bɛ ko ba ye dɛ fala fawda taa ka dan tɛ u وأخذوا y'u mina من kabini مكان yɔrɔ la قريب n'o ka surun u la o وقالوا ye kaburu kɔnɔna ye o ko آمنا anw limaniyara ni Mamadu Lamini ye وأنا cogo jumɛn ye لم تناوش ni nin yɛlɛmali in b'olu ye lahara من ka مكان bɔ yɔrɔ la n'o ka jan وقد كفروا a b'a to kafiriyara به ni ye kuranɛ ye من قبل a ko nin bɛ kɛ dɔ ɲuman ye fasaw bɛ kɛ yɔrɔ jumɛn ye wa qila fi dunya wa badr dɔw ko k'a kɛra diɲɛ de la badr dɔn hina duribat anaqum bisufil malaika tuma min n'u y'u kan gosi ni malikaw ka nbamuru ye o ma se ka boli ka sɔrɔ tuubu ma dɔw ko nin jigira maa ba 80 de la olu bɛna diɲɛ laban na u bɛna alikaba kɛlɛ u b'a ɲini ka alikaba ci tuma min n'u bɛ don kungo kɔnɔ o bɛ sin ka dugukolo cɔrɔn n'u ye o kumana o de ye minɛni ye kabini yɔrɔ la yɔrɔ min n'o ka surun a janfantiw dɔw tun ye fɛɛrɛw dilan ka commencer ka dingɛw siɲɛ k'a fɔ u bɛ taa alakira kaburu ka taa alakira suɲɛ ka bɔ a ka kaburu kɔnɔ jamana o jamana u bɛ dingɛ siɲɛ cogo min u bɛ ka dingɛ siɲɛ dugukolo jukɔrɔ ka na mansiw b'u bolo u bɛ fɛɛrɛ kɛ k'a buguri bɔ cogo u b'a buguri bɔ cogo la ka taa fo nana se yɔrɔ dɔ ma dɔnnikɛla minnu bɛ yan ni aladɔnna minnu bɛ yen olu ka sogo cayara u bɛ ka sogo la ko k'a bɛ komi n'a fɔ ŋaniya dɔ bɛ dɔw bolo dɛ k'a bɛ komi n'a fɔ ŋaniya dɔ bɛ dɔw bolo dɛ o tora ten nɔ fo dɔw y'u ye m'a dɔn i kun ye misiranka yɛrɛ de ye o ye fɛɛrɛ kɛ o y'u ye o taara ka taa bɔ u kan o y'u minɛ dɔw tun b'a feere ka dingɛ siɲɛ ka taa alakira so ye sallallahu alaihi wa sallam ɲɔgɔn ɲɔgɔn n'u y'a ta ka magan sɛgɛrɛ n'a ye ala b'o jigi kari ɲɛ tɛ sɔrɔ a la n'o tɛ kun ye hajarul aswad in yɛrɛ suɲɛ karamita ninnu fɛn n'u kun y'a suɲɛ ka taa n'u ye fo ka yɔrɔ la nka o b'a suɲɛ ka taa don min fangaw min kun b'o la ani ko nana tiɲɛ u bolo cogo min u labanna ka na bila n'o la o de ma kɛ alɔkɔrɛ fala fɔtɔ ta ka dan tɛ n'a kɛra alikama don ye o kumana a bɛ kɛ kaburu kɔnɔna ye naam tanaw su dɔ ye sagini ye kana diɲɛ kɔnɔ ila duniya lilima wa qabuli tawbati kana diɲɛ kɔnɔ limanaya kama ani tubu minali kama ni kafira diɲɛ na lahara tubu tɛ yen lahara tiɲɛ sɔ de i ye min kɛ o de bɛ jirila yen nɔ naam a b'a to kafiriyara
ni qur'ana ye من قبل ka ko ninnu ye diɲɛ in kɔnɔ يقذفون u bɛ kɛrɛnin kɛ بالغيب ni dogo ye من مكان ka bɔ yɔrɔ la bayidin ni o ka jan dogo i tɛ ɲɛdɔn fɛn min na k'a fɔ ala kɛra ko kɔrɔtɛbɔla dɔ dɔnkilidala dɔ an'u kuma ɲɔgɔnnaw kuma sidɔnbali ta ninnu ɲɔgɔnnaw nam wahila u donna بينهم kafiruw cɛ وبين ani ما fɛn cɛ يشتهون ni kahiru bɛ o kanu كما kabini limaniya la u donna u n'o cɛ bari o waati tɛmɛna komi i n'a fɔ cogo min فعل n'u y'a ɲɔgɔn baara أشياء ni u bɔɲɔgɔn kafiruw ye من ka قبل ko ninnu ye إنهم i k'a dɔn olu كانوا u kɛra في شك sika de la ne bɛ maa kɛ sika la ka taa fɛ